ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima dum warata de o koni kuma tala sa e kasama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda jamana ɲɛmaw ka sigi ka fɔ ba tako filanan deuxième session o baaraw kuncɛra bi wulada in na CICB kɔnɔ AES ka jɛkulu ɲɛmaya tara k'a di Burkina Faso jamana kuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ma kabi bi sɔgɔmada in na ni o bɛnna décembre kalo tile 23 ma AES ka jalajɛba tako filanan o baaraw daminɛna kunbɛliw kɛra ani fɔ ka taa se baaraba minnu kɛra bi tile kɔnɔ jalajɛ in kɔnɔ an bɛna an da lase a bɛɛ lajɛlen ma ka o walawala aw ye sɔɔni marabolo kɔnɔna kibaru na taa na an ye kɛɲɛbakaw bara kɛɲɛba fintigilakaw ye tɛgɛ da dɔrɔgu feerela dɔ kan segu ani mɔptikaw bara kalanbulon dɔ sigira yaasa ka se ka kunnafoni jugu k'o kɛlɛ a kɛra arajo kumakɛlaw animatɛrw olu caman kun kɔkan kibaru bɛna taa ni an ye marɔku jamana kɔnɔ Maroc ye dɔrɔgu feerela dɔ k'a bila k'a di Faransi ma ko k'a extrader ko nin ye jɛɲɔgɔnya ye Maroc jamana ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine ka yɛrɛ k'a fɔ ko Rusiw ka susuli dɔ kɛra sababu ye ka kuran tigɛ fan caman kɔnɔ ninnu de an ka wula in na kunnafoni la bakuruba dɔ ye k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu ye jani suganti yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan sɔɔni an bɛna kunnafoni minnu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an na kabi kunungo keba Mali faba Bamako ye dunanbaw bisimila bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ général d'armée Abdraman Tiani kunungo ale bisimilara jamana kuntigi fɛ yaasa ka se ka na jamana ɲɛmaw ka jalajɛba tako filanan ye ka o baaraw kɛ ni o ye deuxième session ye bi tile bɛɛ lajɛlen kɛra baaraw kɔnɔ wula in na baaraw o kuncɛli kɛra CICB kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goita bolo ale mun ye a tɔɲɔgɔnw ka u bisimila Bamako yan nɔ yaasa ka se ka na nin baaraba in kɛ ni ale fana ye AES jamana ɲɛma mun bɔra yen ka fanga di fɛn mun ye Burkina Faso jamana ɲɛma ma ni kɛnɛ belebeleba in kɔnɔ ni o ye kɛnɛ kuncɛli baaraw ye